بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الناقد الرابع من اعتقد أن هدي خير النبي صلى الله عليه وسلم أكمل من هديه وأفضل، وأن حكم خيره أحسن من حكمه وأعدل. أربي سلاميا غرجافيون أنيفي بلبل تامي ستمو كوكما بكوكا نانينا ni mogo min ya asiri dusukuna ka jatemina ko cide ntana aka kandasira ko dafalen do ka teme ciden ka kandasira ka akausaye ube ni mogo min ya jatemina ko mogo were ka kiri ko o kausa ka teme ciden ka kiri ka utilelen do ka teme ciden ka kiri ka ebe kafiriya abi labo silamiya kono. Uya misaliya ke Syekh Muhammad ibn Abdul Wahhab aya misaliya doke kalladhina yufaddiluna hukma at-tawaqit ala hukmihi. Misalila mogo munun be taguti kiru nulu bo fasamantiya ciden ka kirika fa kullu man yataqada annahu yajuzu al-hukm bi ghairi shari'ati Allah في معاملات أو لحدود أو غيرهما ni mogo ya jate mina kasiri dusukuna ko abe daga kiri katige ni ala ka sariya tanaye hada madon ka baro nyogonya wula ani hududu haddu munun kan ka bom wula ani nim fula nyogona ni mogo minya jate mina ko abe daga mogo ka kiri tigeni fengore nunu na minti ala taye wa illam ya'taqid anna zalika afdalu min hukmi sharia har ni ema jate mina ko kausa ala ka sharia yede me ko dagara kiri ka tigenu ye har no mu fasamanta ala ka sharia ka li'annahu yakunu bijalika qad istabaha ma harama Allah jima parce que nin fulen nin koro yede bebe na min ka ko haramu yalendo eyo la daga faqari naqada la ilaha illallah. Donc nini jatebe mo min bolo ikalla ilaha illallah ya gurja ako man ara anna infaja hukmillah fi qati yad shariq ni mo min yaye ko ka alaka kiri kabo zona ka jom bolo tige aw rajmi janil muhsan ube mogo minye jene yake afurulen kofe ko farakteru ko faga la yunashibu la asra li hadiran faqad naqada la ilaha illa Allah ni mogo minye nunu nye kuni anka wakati ashisan ka wakati ute nyogonta ninnin fana jatebe mogo min bolo ibe kafiriya ka layla gurjara wa man yatakhada anna al-anizimatan allati yasunnuha an-nasu ni mogo min fana ya siri dusukuna kolluwa munun fule ni hada madaw nyudila afdalu min shari'ati al-islami ni yani luwa nunun fana jatemina ku kausa silamiya sariyaye aw anna ahkam al-islami la yashluhu tatbiquha fi haja al-asri ube ni mogo min ya jatemina ko silamiya ka kiru ambe wakati minna silamiya ka kiru teseka keshisa أو أن الإسلام كان سببا في تخلف المسلمين وبني مغميا جاتمنا كو سلاميا كو دي كيرا سببوية كسلاما وتوقفه أو يقول إن الإسلام محصور في علاقة المرء بربه دون أن يكون له حكم في سون الحياة الأخرى وبني مغميا جاتمنا كو هذا مدى سلاميا كوني بين على ديكي مني هذا مدى كان ما يتوي silamiya donyoro tola komi duna jamana chama be chogomi ka fo hada made dina ko o baw bolo misiru de kono ne minye jamana ko yani jamana kamara ko dina ko te ulula ni mogo min fana ye nunun jate mina
ninde biddu sukun kono faqad nagada la ilaha illallah la ilaha illallah min bedda ya gurja wa kullu man sabaha ma harama Allah wa rasuluhu ni mogo ye fen dolla daga femmi ala ya haramu ya cidanya haramu ya mimma huwa ma'lumu min ad-din bi darurati min donendo dina kono ni beba do shikatala kajina wa riba wal khamr ila ghairi zalika komi jeneya ni mogo mi nyolla daga ube riba ya la daga ube dolomi ya la daga kata nunu na nyogona ma fa huwa kafiru bi ijma'il muslimina eye kafiri de silama bebenna oka qala subhanahu alakum masamin qurtalino afa hukum li jahiliyati yabghuna wa man ahsanu min allahi hukma li qaumin yuqinuna alako yala jahiri kiru aw be ulude nyini ku ke kiru yewa jonka kiri kausa alaka kiri mogo munu ye dankani ya mogo ye donc ni aya ya yira ko kiri na be jiyan kono ni alaka kiri te ko jahili kiri de do awa mogo kano fasamantia ala taka wa qala subhanahu alakum masamin shani alen wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafiruna alakum ni mogo mi makiri tige ni fenye ala ye min jigi ulu tigla mogo de kafiru ye wa qala jalla wa ala inna ad-dina inda Allah al-islam alakum masamin kabba korta lendo ako dina minni ajatelembe ale alafe ko islamiya de wa qala subhanahu alakum masamin shani alendo wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin alako islamiya dina tana ni mogo mi nyo nyini dugu koloka kibo ke dina ye ni ala to mina ye yawmal qiyamah do ibe fara mogo bononenka wa qala jalla wa ala innal ladhina kafaru bi ayatina alako mogo munun kafiraya nine alaka aya wuye sawfa nuslihum nara alako wajibi ne ala be ulubila ta nabata suma kono kullama najidati juluduhum waqti nu kafar kolon na janina amona badalinahum juluda ghayraha mba fali far korowre minni folo intekelenye liyajughul ajaba purukal la jaban nene inna allaha kana jija hakima alay shay masade alay kiri masade wa qala subhanahu alako aya wore kono fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima sajara bainahum alako chidema wallahi nkalna ni tige alaye hada madon tesaga ke mu'mini abada fo ukana kiri tige de fennu ye nyogon soso minna summa la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima okofe ukana degun soro unniun kono eye kiri mintige ukana degun soro unniun kono uku yere kolo dambe koke tahkimu shar'illahi ibadatullah awa ka kiri tigene ala ka sariyaye ala bato dedo wal qasd minhu al ibadatu bi tahkim shar'illahi awa lanyini fana bato dedo ka kiri tigene ala ka sariyaye وتحكيم غيره شركه ككيري تغني فمره من تعالى تاي ويفلان كفياده قال تعالى لكم مسمن قرطا له ام لهم شركاء وسروا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ala ko yala je nyogo de be hada madum bolowa munu nu ye fewndo ke sariya munu ne ala majeno yewa donc ala ya yira mogo ni mogo wore de be bolo abe loi dila ye be barake naye abe komi eye fulanna fara ala de ka jo nyogo wore de mina ka fara ala ka mimbe sariya dila ka di mala majeni minye wa qala ta'ala lakum wa in ata'atumuhum innakum la mushrikun ala ko na tuguru ko ni hada madaw nye fen sariya wore dila ku di aw ma minta ala tay aw fana tugura uko ola ye mushriku ye وقال تعالى اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله ولمسيح ابن مريم وما أمر إلا ليعبدوا إله واحدا لا إله إلا هو آية ورلا ألاكو وكدونك بغو أنو كبتوك لو ويولود من أكوك ألا يكو بطو كفر ألاك أني إيسا مريم الدنك كاسر ألمو نيامراني فوي كألا كلمته بطو ما شيته
ni ala kelen pewte subhanahu amma yushrikun shenia be alay kabo fewu no be munun far alaka fasammahu shirika munu nye katugu doni ke baga uko nu ye fen haramu ya alama min haramu ya eba haramu ya unofe ube nu ye fen min ladaga ala ya haramu ya eba ladaga unofe ala ya wele ko fulanka foya falladhi yusawi bayna hukmi Allah wa hukmi ghayrihi wa yaqulu huma sawaa'u kafiru mogomi alaka kiri ani fe ala tanaka kiri ni mogo yu dala kenye iko bede kelenye ye kafiri de mana ni mogo min ko luwa munun fule jiyan kono sha ni kiri be tigenu ye uni ala ta be kelenye ye kafiri wa saddu minhum man yaqulu inna hukma bighayri ma anjala Allah ahsan min hukmi ahsan min al hukm bima anjala Allah juman ka gele kateme juman fana ka jugun kateme folo yinka iya do anko folo ni mogo min ko ala ka kiri ani ni luwa nunu mogo were ka kiri ubede kelenye kafiri aw juman fana ka juguno ye ni mogo min ko ala tanaka kiri ko kausa ala tai fana ka jugu kateme hari folo ka ifana kafiri alladhi yaqulu an-nasu la yuslihu lahum al-yawma illa hadhihi al-anijimati لا يشله لهم شرع وشرع لا يتابع هذا جمان او مؤمن فنا بافو ko hada madum bella hala allaji yaqulu an-nas la yuslihu lahum al-yawma illa hajina an-nijima ni mu'min fana ko sisa mu'o be chogo me foi tese kan mu'o nye ni luwate la yuslihu lahum shar'u sariya in tese kan mu'o ka ko nyana bo sisa wa shar'u la yutabi'u haja jaman ambe wakati minna ani silamiya sariya tese kan nyogonta wala yushairu li hadaratan ani hada madembe nyana mu ya chogo minanu te tama nyogonfe wala budda min musayarati li alami fo hada made jinya be chogo mi fana katama jinya dunke fe o chogo de la aw takuna mahakimu lil muslimina kama mahakimi li alami ube mugomin bafo silama ka kiru wa an takuna mahakimu lil muslimina kama hakim al-alam ube mu'min bafo ko silama ka kiri ko akake ko me jinya to ka kiru be chogomi silama fana ka kiri kake ko me jinya to ka kiru be chogomi haja asaddu kufra nini hakili na be mu'min na ube ni mu'min yen ni fo ede ka kafiriya ka jugu katemebeka amma ija hakama bi ghairi ma anjala Allah li hawafi nafsihi men ni mogo min kiri tigani fengore min ta ala ta ya ken nin dungode aw jahalin bima anjala Allah ube ala ye min jigi eto de do wa huwa ya taqidu anna hukma Allah huwa al-haq na biddu kun ko ni kono ko ala ka kiri de cinyaye wa huwa al-wajibu ala ta de wajibiye fa haja fala kabirat min kabair junubi nin tigila mogo ni nye kabaira junubu de ke ama bo silamiya kono wa atan ajimata min ajaim al-ismi atigina nani fembaye junubu bawla wajalika kufuru duna kufuri aleka kafiria waye kafira dode na be kafira do koro mana kafira fitini qala ali ibn abi talhata qala ibn abbas ali ibn abi talhata ko ibn abbas ko man jahada ma anjala law faqad kafara ko ibn abbas ko alaye min jigi ni mo mi nyon nan kariya kafiriye o man akharra bihi min ni mo min jennani alaka sariyaye walam yahkum neema kiri tigena yere doro wa huwa jalimu fashiqu jalimu ye tonyali kelade fashiqi qala ibn qayyim rahimahullah fi madarij salikin ibn qayyim fanako aka kitabu kono madarij salikina wa haja tawil ibn abasa wa ammati sahabati awa kon ninde ibn abasa ka tawsiriye aya inna ani sheba chama fi qawli ta'ala ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون ni ala ko qur'ana kono ni mo mi makiri tigani fenya ala ye minjigi kafiriye qala ibn abbas laysa bi kufri yanqul anil millati akul la nyini te kafiriye kafira min bi bodina kono bal ijafa lahu fa huwa bihi kufru
mana niye kiri tige ni fengore minte ala taye me abe e koni kono ko ala tade wajibiye ka kiri tige ni fengore minte ala taye atebbe ne o beka iye kiri tige nayi akoy ye kafira do ke fisirun waliya do ke walaysa kamani kafara billahi wal yawmil akhir me eka kafira te komi mo min kafira ni alaye ani dollaba donc komi ni yoro akad jawodi ato ñu tele ni chogola bo sisa ka kiri tigani fengore minte ala tay nimbi kafiya chogoya saba usurunya chogoya saba chogoya folo ni mo min ko luwa munu fulambolo nambe kiri tigenu ye kawsala ka sariya iye kiri tigenu ye ninkanka kafiriye e ka silamiya gurujalendo ibolendo silamiya kono ye kafiriye kele fulana ni mo min ko adagaranka kiri tigena la ka sariya ye chogomi adagaranka kiri tigeni luwa fana o chogo kelenda e fana ye kafiriye e fana ye kafiride bon ni mo min fana ko silamiya sariya akausa katime luwa kade luwa ye tunyali de jenge bala silamiya sariya de kanyi katemaka ni adagara koni anka kiri tigena ifana ye kafiriye ni nchogo ya sabat dola kele ni mo ye kiri tigeni fengore mintala tai ye kafiriye Muhammad bin Ibrahima aben nani na faraka ni mo min nana jamana ka sariya tunye silamiya sariya de ne nana jamana kono kera nyema ye silama sariya imboye pew kanani luwa kabila nola Muhammad bin Ibrahima fana benin tigike kafiriye ako pasike ni yaye iye jamana ka sariya boye pew kanani luwa silamiya sariya boye pew kanani luwa abibolo luwa inde kausa silamiya sariya Muhammad bin Ibrahima bi kafira ni yorola me Sheikh Abdallah Bumbaji ni yorola ako hari ni yere ni mogo minyana jamana ka ewa sariyatu mbettige ni Qur'ana de silamiya sariya de nana ko boy kanani luwaye kadluwa bila lona Bumbaji ti akoite kafiriya folo fonna ya suru ya siri dusukunna kwa dagara fonna ya suru ya siri dusukunna kwa dagara kiri katige na yo fo ube yo siri dusukunna wala iba kafiriya me ni mo fo imo siri dusukunna hari niye jamana sariya silamiya sariya de yele makka kello akoite ke kafiriya folo fo huja ka joika aka suru ya la daga de wala silamiya sariya puru ka kiri tigani fengore na bi ke kafiriye mo kan nin famola wodi ato aya sabayinde nana Qur'ana kono wa man lam yahkum bima anzala lahu fa ulaika humul kafirun wa man lam yahkum bima anzala lahu fa ulaika humuz zalimun wa man lam yahkum bima anzala lahu fa ulaika humul fasiqun isabade do doni ke ba wu tafsiri togodi ni mo minye kiri tige ni luwa iko luwa ni silamiya sariya be kelenya adagaranka kiri tige no be ede togoye wa man lam yahkum bima anzala lahu fa ulaika humul kafirun kafiriye ube ni mo min ko luwa nyere de kausa ni silamiya sariya yambe wakati minna ede togoye wa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humul kafirun pana kafiriye ube ni mo min ko silamiya sariya kausa luwa yede mi adagaranka kiri tige ni luwa pana de togoye wa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humul kafirun kafiriye bon ni mo min abi bolong iko silamiya sariya kausa luwa silamiya sariya ni luwa tekelenye silamiya sariya de wajibi anka kiri tige naye ate daga anka kiri tige ni luwa me kodo nana ma juju do be dombaga de do iko nintara abe kiri dianye nyire bado ate be anka kiri tige ni luwa uyede me juju mimbe dombaga do ube ntereke do ni mogo do be nyogona nintara kiri tiga fe abe kiri dianna ni tara kiri tige ninkandeka ayaye wa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humul fasiqun tay fasiqiya de sisa parce que ba do atebbe kiri katige nayi silamiya sariya de wajibi anka kiri tige ni silamiya sariya wode kausal loy ne yere ba do ni ne tara kiri tige nin fa be kiri de anela yere ba do atebbe de me nimbe kiri de anela ndomba do ube nka bal masuru do eka kiri tige ni role fasiqiya aya be bara fa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humul fasiqun bon ni mo min tara kiri tige luwala yere baro silamiya sariya de wajibi kiri ka tige nayi akausa luwa fana
wato daga kiri katigani luwa manyi de me eyere ni mogo dobe nyogona a iko judu dobe ntereke dedo ndombaga dedo nkan nin sama kata ma ka kiri jigu tiga ka puru ka tonyo shisa de eka kiri tige beke aya inye o mallamu haku bimanjala law fawlayka mujalimuna etara kiri tige minken luwa shisa ete kafiri de kuy bora silamiya kono de me ye tonya likela de parce que etara kiri tige puru ka do de tonyo iyere baro atebbe kiri ka tige ni luwa silamiya ta wajibran ka kiri tige no de men nin tara ninye nin sama njugu de do na be nyogona nina sama kata ni njujuma abeso ka tonyo ka kiri jugu tiga ka tonyo ni tara kiri tiga ni hakina eye tonya lekela de Sheikh Muhammad ibn Salih Uthaymin rahimahullah aya saba ubu tawsirin ni chogo de la wodi ato mo ku koroshin ni yorola ka fonni mo minye kiri tiga ni fe minti ala tay ka kafira diretite qataru do danze bado ibe kafiriani la hala damado de la hala udobe imaye jalimu ye imaye fashigye meite bo selamiya kono subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ha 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 bo ko ke ka hakke nyini na ya soro abe epolo ko kata kiri tige lola tebbe men ka hakke do de minanina nin tara ubin ka hakke ta kadima abe daga ikata kiri tige nin kanka na kanaki kono ko daga kiri ka tige ni loye de akaki kono silamiya de kausa ni loye akaki kono wajibi kiri ka tige ni silamiya de min be jamana min kono silamiya sariyate nka hakke do fana minanina nin tara ufe bin ka hakke mina kadima abe daga ikata kiri tige me don ke ba ko ni tara kiri tige ni yu ka hakke ta kadima amina ikata nu ye fen tige kiri tige ka fendima min ka chai ka hakke ika hakke minye o mina min daraka atobolo ikana tade masala eka million kele de be mo dola itara uye million kele ni wa keme mina tigila ko ba di ema ika million kele inde mina ika wa keme intoy kanota ika hakke million kele nde imashe ki ika million kele nyere be mina ulu ye wa keme ani wa bishegi mina tigila ka dima ika hakke do to min tora ika hakke de tora eye min soro ibeshe ko omina ika do soro ika hakke la akausa ika perde abela men ni ye fen ko ni dima min ka chai tai ika nota de ibita hakke indeta donc don ke ba ko nin kanka pour ki ka hakke nyini ka hakke kana tia adagara ika tu fe ku ka hakke nyini ka dima subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala